أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منه له عذاب عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيكارسو هجريا باكله أنيك مناني أنيك مناني بناني أني سبا شهر ربيع الأول من هجرة سانكالو سبنا بسوينيا وتانيكلناي ميلاد النصارى كجاتي بافلاني مغاني كله سانكالو تانا بسوينيا وتاني ولون فلاناي أمبي باكو جيكورني كولو فلا مسجد سلام كونو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين جاءوا بالإفك ألكم غمنون نانني قالون جويه الكذب والبهت والافتراء دوبا فالكذب سني قالون جو إفك كرويودي مغمنون نانني قالون جويه قالون منو يا دامبا عائشة لا أصبت منكم جما كل دو وباو مؤمن ويردلا جماعة منكم جما دو وباو مؤمن ويرد تشلا لا تحسبوه شرا لكم mais abubakar ka somgo akana ninjigi ko ninye ko juguye awmade ayya ala abubakar abubakar ka somgo akana jigi ko ninye ko juguye kana awma bal huwa khairul lakum nin ko ya ka hera de bala ay fi dunya wal akhirati nin koy abubakar ka somogo aka hera debe nin koy na jiyani lagara lisanu sidq fi dunya jiya nin koy mbeke sababu ye ka tanu di awma jiya kono warifi'atu manajil fil akhirati nin koy mbeke sababu ye kaka daraja korotar janna kono wa ijharu sharfi lahum بإتناء الله تعالى بعائشة أم المؤمنين رضي الله عنها ننكوي أبي أمبا عائشة كقرطة دي بانجه كافو ألا أكم مكوبة أمبا عائشة لمؤمن با ألا كجيك أبواما حيث أنجل الله براءتها في القرآن العظيم ثم مني ألا يا أمبا عائشة كباريات جيكي قرانا كنو قرانا من كبو الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه قرانا مي galon tese kana nye galon tese kana kofe maana qur'ana mi mo tese ka fem faraka tese ka fem wala
ala yamba aishatu bariya ayajigo qur'ana de kono ولهذا لما دخل عليها ابن عباس رضي الله عنهما وأنها وهي في شياق الموت نيند قصو تمام عبد الله بن عباس دونا أمبا عائشتك alaka jebuna basna fabe malaka jamba shetuma o yasuru amba aishatu abe saya banala abe akasa ya banala qala laha ibn abbas kwama ibu shir akwamba aishatu ma konni sonja fa innaki zawjatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam eye alaka ciden ka furmuso de wa kana yuhibbuki alaka ciden tumbife wala mu yatajawwaj bikran khayriki ciden ma bogotigini muso bogotigini furuni ete anko ciden ye muso tani kele furu mo muso tani kele ciden ma muso si furu abogotigini rama ni amba aishatu kelende aya be aye tobe furu la ka korodo ko fe ciden yu furu me ki bogotigila ma furu ciden ka furu muso bela ye muso furu o yamba aishatu doronde muna basiya hakili jigola tumama ni saya be nyogona ciden ma muso bogotigini furu ni ete wana jalati bara'atuki minas samai e ka bariyali jigira ka bo sanfe i ka bariyali jigira ka bo sanfe tumami ambashi tuni saya be nyogona ibn abbas donna ka hakili jige ka nisonjani nin kowe li kulli imrin minhum ma aktasaba min al ismi mugo kelen kelebe mugo munun kumana nin koinna kamba aishatu kanin galon jiguta kada amba aishatu la bebi ni yoro soro la jabala alafe li kulli imrin minhum ma aktasaba min al ismi mogo kelen kele ye junubu min bahara ye junubu min soro nin koyna ye junubu min bara nin koyna iba kalla jaba soro alafe walladhi tawalla kibrahu minhum men ni mogo mi nin koyere famba ni mogo min bisirala kata jama chela waye abdullah ibn ubay ibn salul alladhi kana yajma'uhu ويستوشوه ويجيوه ويشيوه على تنباك كقوين فرنيون كمشري كشري من ينك له أجاب أجيم لا جاب دب ويه لا جاب من كبوكسبه أي على ذلك أوكا ثم الأكثرون وكف الدون كبغى فانشاما على أن المراد بذلك إنما هو عبد الله بن أبي بن سلول والذي تولى كبره دوني كبغى فانشاما بمنك كو عبد الله بن أبي بن سلول دلو كوين فيمبا على دياتا قبهه الله ولعنه على كاتيا على كدنغا وهو الذي تقدم النص عليه في الحديث على دلو ني حديثا نانا aka koyin nana hadisala anye hadisan min fo kateme hadisan min nana bukhari ni muslimu la ulu o hadisa ya yira wallazi tawalla kibrahu ko abdullah ibn ubay ibn salul delo munafiqu ka kuntigi aha لولا إن سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين nkonni sora mu'minu adabu chaman be ni sora la ni ala bata kaira mu'minu la mu'minu kanka jogoni jogo mununye wadatu bunkasir ko haja tadibu min Allah ta'ala lil mu'minina fi qissati Aisha radiyallahu anha akonni ni alaka ladabuliye ani alaka jogoliye kata mu'minu ma amba Aisha ka kibariya inna hina afada ba'duhum fi zalika likalami su'i tuma minu do yu yere chogobe
nin kuma jugu inna ani galo min fora ala ko walawla iji samaitumuhu lawla kure munye ya anni halla ala ko hari tuma min ni mu'minu yen nimme galon jugu min fule ni ne nya charila tuma min ni mu'minu ya me hari ni mu'minu utunkanka munke jannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim ghayra hari mu'minu chemauna musawmau haru utunka hera jiginu yere nin kuma me wakati utunkanka odeke mu'minu chemau mu'minu musawmau nin kuma me wakati uyame wakati mi inu min tunkaka uka hera jiginu yere ka hera jiginu yere kore munye mu'minu ka hera jigini nyokonye munna ala ko bi anfusihum fasabe ko minni ala ya aya in kono ya ala ya mu'mini beke ko min mo kelende abe ko minni ciden ko masalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim ka masalil jasadil wahid ciden ko mu'minu misaliya nu be nyogon kanu ani nu be hinna nyogona abe ko min fari kolo kele idha stanka minhu udu تداله سائر الجسد بالسهر والهما فريكولو فله نيسو في كلم بنانا فريكولو لا فريكولو توبه به اشينيا سرو فريكولو توبه به كلا يسرو او مؤمنو فنا كانكي كو تشودلا ني كوي مؤمني كلن سرو درو ني هيرادو او هيرا يا او بسرو nuke kelenya mu'mini soro ni ko jugudo o ko jugu ya besoro ewa mu'mini jogo folo fure sura ikono mu'minu kanka jogoni min nyawni nyogonje folo fure harisado nana ciden ko masalul mu'minuna al mu'min lil mu'min kal bunyan yasuddu ba'dahu ba'da ciden ko mu'mini inyogona mu'miniye abe komi kogo ni kube kogo jo chogomi de ka bogo kene da ka birike da ka nu jara na be nyogomi na chogomi de awa ciden ko mu'minu misaliya ode kan ka nyogon mina ka nyogon sutura ka nyogon giriya de donc kuma la nyine munye mu'minu naw yennin kuma me ko amba aishatu yennin ke har atun ka hera jigina amba aishatu ye ka fo nete sonni machogomi amba aishatu te so ma chogo kelena mu'minu tun kan ka jo ojo yoro de la tanke kuma imena ni yet mu'mini chema yo iba fo nete jeni ni nyogona chogomi amba aishatu te jena ni ye mu'minu musoma yewa ni ye nin ko imme itun kan ka mimiri ka bimbara itun kan ka hera de jigina amba aishatu ye ka fo nete nin ke chogomi de amba aishatu fana take ko chogo de la ninye ibe min miri dusukun kono ani ninye ibe min jigaye ikankan au kanka hera de jigini nyoko nyakelen fulanna wa ghalu haja ifikun mubin jogo fulanna mu'minun ninna nyoko na meni hari atun kafo ninye galonde galomin bangalendo ante nimina ko fulate ninye wa ko fulo kuma imeni atun kanka hera de jigini amba ishetu ya ani Safwan ibn Mu'attal kafu tenninke an tenninke chogomi nonun ta ko chogola kele fulana atun kanka jabi mun fo atun ni kuma meni abula tumban kanka fure ni nyen galonde galomin bangalelo parce que taman shew bala fana ko galon bangalelo amba aisha to gisa in kono ako Safwan ibn Mu'attal ako inna lillahi wa inna ilayhi raji'un qisala anta min uyrulka ako wallahi ninnin kumate na yen nimme Safwan ibn Mu'attal Safwan ibn Mu'attal kuma shifo uma kuma sumina nyogona ama futara kito dewa ama ko Aisha to dewa ama ko mundo akor akai ewa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un min fuleninye ko de bilala letilola awulila wallahi ana makuma wurefo okofe kele fulana Safwan bin Mu'attal ani ewa chide ani ewa amba Aishatu nana nyamela kana kele bolola kile gande fe bebe kele bolo be kunyesi matile gamfe umana dogola
nin tile gayi na mogo munun koni bena nin cogo la uma dogo uma foyi o koni b'a dɔ de ko nin ye ko jɛlen de ko tɛ n'a y'a sɔrɔ ko jɔlen tɛ u tun bɛ dogo de ni dɔw tun y'u de u dogora ka taa yɔrɔ dɔw la u degera yɔrɔ dɔw la u yera mɔgɔ na si ka mais u nana tilegan de fɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan a ma kɛ dogo la nin b'a yira nin ye ko ye ko min ye ko jɛlen de si ka tɛ nin ko in na ko kojugu kɛra donc o mɛnɛ aw bolo a tun kan ka fɔ de ko nin ye nkalon de nkalon min bangelen don awa nin ye adabu de ka taa muminu ma awa mɔgɔ o mɔgɔ n'a dɔnnen de ni hɛrɛ de ani mɔgɔ ɲumanya n'a ye o ko sugu min a tigi ye a ye hɛrɛ de jigin a tigi ye a ka sagi k'a fɔ nin ye nkalon bangalen de an tɛ nin mina nin de ka kan mumini jogo ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ muminiw cɛ la a dɔnnen don ni hɛrɛ ye a dɔnnen don ni mɔgɔ ɲumanya ye a dɔnnen don ni jogo ɲumanya ye ni a ye ko carilen ye o kibariya la a ye hɛrɛ de jigin a tigi ye a k'a fɔ mɔgɔw ye nin ye nkalon de nkalon bangalen mais sisan i kɛra mɔgɔ sugu o sugu ye nkalon kana dila k'a da i la de u b'a cari de yɛrɛ de k'a da la yɛrɛ de a sera mɔgɔ kelen kelen na a dɔw yɛrɛ b'a fɔ a b'a kɛ ne si kɛra la o ne delila k'a ye don dɔ la ni muso dɔ bɛ jɔ yan fɛ ne delila k'a ye don dɔ la ni muso dɔ bɛ telefɔni la bɛɛ t'a cari cari ale t'a miiri de ne tɛ sɔn min na nin tɛ sɔn a ma a t'o miiri awa jogo fɔlɔ filɛ ka taa muminiw ma mɔgɔ o mɔgɔ ye mumini de jogo ɲumantigi de don hɛrɛma de don n'an ye kojugu mɛn o ye an kana da la fɔlɔ dɛ an ka hɛrɛ de jiginna tigi ye kɛlɛ filanan n'an ye kuma mɛn mɔgɔ min da ko karisa ye nin fɔ karisa ye nin ko nin de ye karisa sɔrɔ mɔgɔ dɔ fana mɔgɔ min bɛɛ b'a dɔn ni hɛrɛ de ye a fɔ ko nin ye nkalon bangalen de ye i ni nin ka wele ka bɔ ne kɔrɔ jogo fɔlɔ filɛ لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإن لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون ولولا جاءوا عليه بأربعة شهداء ألاكو منو ينكم فو أمبا عائشة هر نوتون نانا نشير نانيه har nutun nana ni sere naniye mun be se ko ka kuma yin sabati ka fo ko yin kera fayiji lam yatu bi shuhadai tuma mi umena ni sere naniye ulu ye kuma yin cari de sere nani masoro bolo fa ulaika inda allahi humul kadibun nunun tigin alaka kirila nunun de to ko galon tigalaw alaka kirila nunun de to ko galon tigalaw awa an ba shi ta doronte de mogo de ni e ko muso do de ma muso tangalendo ube che tangalendo e ko aye jene yake e mana ni sere nani ye min bi ka kuma sabati ka jene ya sabata ka hari ni e yere nyaade ya ye jene yake ala ko ale alaka kirila e galon tigala de ye alaka kirila kuma la nyini ode وأولئك عند الله هم الكاذبون في حكم الله نونو على كيري لا غالون تيغلا وديرو مغو كانا داولا تغودي دي دونك مبالما مين فلن نكو سويه جene yangalo mogola anye uye udonna sokono anyu ye ubebo sokono anyu ye ube nyogon fe ni site koye koybeta jene ya sabati mogo kanai ni tari da bo akoro ko eyeni cheni muso ye dona sokono ube eyu fula yo bora sokono ko ebeto foko ye jene yake ni islamiya sariya be ni mana ni sere nani ye mimbi ka kuma sabati eto de ko galon tigala ala ka kirina donc ala ya yira munu nyen ni koyin ko fo amba aishetuka ala ko har ni sere nani tun sorolay boro mumbu ka kuma sabati tanke ni o masoro sere nani masoro bolo nunun togo de ala fe nunun togo de ala ka kirila ko galon tigelaw ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم أولئك عند لهم الكاذبون بنكسر ما تقالون درنade
ako ay fi hukmillahi kajibuna fajiruna nunun tigila mo alaka kirila galon tigilaw do fajiru do galon tigilaw fajiru o ko fala ko lawla fadlullahi alaykum akoni alaka fasamanta tunte auka wa rahmatuhu ani alaka nema auka fi dunya wal akhirah jiya ani la gara kono ayyuhal qadiuna fi shani aishata la nyini yamunye mogo munu ni aw chogobera amba aishatu ka kola bi an qabila tawbatakum wa inabatakum ilay fi dunya wa fa ankum ni ala tuma fasamantaka alaka fasamanta tunte auka ani alaka nema wa yajjumaye naye akatubu mina ani ayi sagili minke kata ala majiya ni ala yamina wa fa ankum li imanikum binisbati ila daril akhirah ni ala ya fara o makka ni akalli man yaw fana sababu ye la ghara no tunte lamassakum fi ma afdaytum fihi aw tunya yere chogobe minnate de la jabatum bawsoro ala azabun azim lamassakum فيما أفديتم فيه عذاب عظيم ni alaka fasamanta tunti auka na ya katubi muna au yediya kono ya anin na hinara aula lahara na kalli man yawu na kabara nyima sababu ya kaya fauma no tunte au chogoberan nin ko minna la jabatum ba usro ala fil la jama min kabo wa haja fi man indahu iman yaqbalu Allah bi sababi tawbati min ninyede koyin kono munun chogobera la nili man ya bu bolo mu'minu munun chogobera koyina ni aya be kata uludema me Abdullah ibn Ubay ibn Salul shente ni aya la de parce que alayya munafiqi de alayte tubi alay sara ka munafiqiya ka e wa yawmal qiyamah do alayte seniya ka bo junubula alebe jahannaba de kono jahannaba dembe duguma ni aya la nyini yede mu'minu munun chogobera koyina alaka uludema ni alaka fasamanta tunte auka ni ala yetubu ke au yejiya na tubira kabonnin koyina la garafana ka hinne aula akalli manana ka baranyuma koso kaka junubu ya fawuye no tunte au donnanin ko min Allah jabatum ba usurul na yaba min kabo koso be فإن لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. إساقرا كوفي إذ تلقونه بألسنتكم إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم تمامي أتم باك كان كوي من نيغونا نداوية نيمبا فكرساي أبا فكرساي كوتي ofana bafu karasaye abafu karasade kote atumbake kan kuma mina nyogona kata tumami atumbake ka kuma mina nyogona kata wataquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm abake ka fenfoni adawiye min doni rete aw bolo watahsabunahu hayyina aw nyana fana bake ka kuma min fo kuma nogoma de do kuma do min kan nogo wa huwa inda Allahi azim ka soro abake ka kuma min fo kuma bere ba de do alafi mu'minu ba kiden ka furumuso o ka jeneya foli ka jeneya ngalonda ola au bake ko mina nyogona ko fofo nyogonye kata abake ka femfoni au dawye fana min doni taw bolo yere au yere nyana fana ninye kuma nogoma de kasoro ninye fende min kabo alafe parce que nabi nyima side te ni ala yake ko ni nabi nyima ka muso be jene yake ala nabi nyima ka muso koroshi oma
nabi nyuma ka muso ala yu koroshi ka bo jeneyama jankun nabi nyuma min kausanin najuma mbeye jankun nabi nyuma min kausani adamaden beye jankun nyamdima mi naale deye nabi nyuma betimme bagani chiden betimme bagay o muso katanin galon sugu da ola au bake ko fofo nyogonye abake ka fenfo min doni tawbolo au jate la fana ninye ko nogonde ka soro ninye ko belebele bade alafe warato ciden ko sallallahu alaihi wasallam bukhari muslim kono ako inna rajula la yatakallamu bi kalimatin min sakhati llah la yadri ma tablughu yahwi biha في النار أبو أدن مما بين السماء والأرض وغير مسلم كونو كيدون كو هذا مدى إبي كماني كما دوye كما مني على كدمي كما me eyereti makodo kuma nyere la foto yere akan nogoida kono foli kan nogoima ima kota la yere afoli kan nogoida kono kasoro kuma imbe ala dimi kidon ko kuma imbe se katai jigi jahannaba tasuma kono ki jigi yoro la jahannaba tasuma kono yoro min kaddu kateme sanni duguche yaro sankabani duguche o kajare me ibese ka kuma kelenfo kuma kele min be ala dimi me a foto e yireta jatere ma kota la ire a bese ki jigi jahannaba kono kata yoro janna komi min be sanni duguche wa fi riwayati yulqi laha bala na chogo dola kuma in foto e yere makota la yere ita jatere bal ma hada madenki yere kuroshinne ni damare jam ko nya fo chogo me nin telefoni munun fulambolo ni facebook munun fulambolo ni whatsapp munun fulambolo suni tile ebe kuma ita jatere ita koloshire ibe kuma do fo ala ka dimi kuma ita jatere makota la yere bese ki jigi jahannaba kono yoro janna yoro duna min kajjani sanni duguche ode yato Sheikh Suidu Surem Ibrahim Surem aduleka kutuba dokala fana ako ciden de laka kuma do fo sheba wuye ni sheba tumma kelle mana jawnye a wakati tumbe se ka ciden yininka ako mugo ibe kuma do fo kuma mi a foto imma ko tala kuma yimbeta jiya fantanani mbe yoro kele wa yomal kama do kuma yimbe segi jigi jahannaba kono sabu ina kharifa samba bi wolon fulakata ye bulugul ufuq ibe kuma fodro abe se jiya fantanani be la yoro kele kuma nyere fana e makota la ima jata be segi jigi jahannaba kono sabu ina kharifa ako cide nyen fo nimbara tunte sheba utilele ma ko afule shisa do ika sokono foite eka kuma ka she diya fantanani foitina cheki bolonkoni bwaka wasapu digidro bolonkoni daka foite ika kuma ka she diya fantanani foitina che foika bolonkoni bwaka ni bolonkoni mbora kuma inkoni ka dura beta diya fantanani mbe kide nyen fo wakati me on hakili yere tala ko nim mina umbe ko afule kene kasisa o be kuma fo yoronin kala beta jiya fantanani afule sisa hada maden ki janto yere la de ika fota ibe kuma munun fo tile kono ibe kuma munun fo su kono I janto ika fota la hada maden chamambe ode ya tonko wakati be salafu do tumbe aya do kala be kasi sufe wa badalahu min allahi ma lam yakunu yahtashibuna ebi yere jate mina salli bagangana ni sumbagangana ni sinji tugulaye ani financially kela ni nyuman kela kasoro ni kuma sugu munu suni tile ubu fo ibe kuma do fo ja abese ko betinya ibolo kati jigi jahannaba kono min ka jani sanni duguche adama den kasira de bada ika joro de bada iki janto yere la de bada ki yere korosi ki yere jate bo aha ولولا إذ سمعتم قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم
ayu jatemina katade bunkasir ko tuguni haja tadibu akharun ba'da al-awwal akunni nye jogoli wareye adabuli fulayin kofe ba'da al-awwal al-amru bi janni khairi fulin yemunye adabu fulin yemunye mumini inyogona mumini hera de jiginaye ay ja jukira mala yalugu min al-qawli fi shani al-khiyarati mugo nyuma nu ye femfo mugo nyuma ka kola mugo mi manka fa awla yanbaghi jannu bihim al-khayra donc aw kanka min kaye hera de jigini utigiye akana jatemina ko atigi bakai ala ko yafana walawla iji samaitumuhum ala ko halla wakati mi muminu aw yennin kuma ke kurutum aw muminu tunkanka fode ma yakunu lana an natakallama bihaja atebbe aw kan dado nina atebbe aw ka kuma nina mumini jogo wore fule mumini inyogona mumini munu nye mugo nyuma uye munu nye hera mauye udone ndi hera de ni eye ko jugume uluka kibariyala ikanka mufo ibafu nete ndendo nina nete kuma nina amanka niki ndado nina yere adabu wure fule nimbe mumini uchelawa nubi ka kuma dola ka cari yere ni balima do nana yere abi hasiri abi jugu ya janko nindina anyuman be bolo tawhid nyuman be bolo sunna nyuman be bolo galon jugu debe dini kada eka galon daramba shetu kamunna ciden kadda wacinyali ewa hari bin nimbe jiya kono sisade mugo ni ko ye karamogo debe wuleli ke kata tawhid ni sunna de mala fahamu salaf sali yambe jiya laba minna ala ta kofe eyire ki yire koroshi ko dobe kana dowla ko dobe kana yewla haru be muso la suku bilayla o bebe kada mo ko janto la kambe de tanga e wonni yenni sunnata yenni tawhid tay be jogol lankolom be takada ka pruki tojiya wori ke na mena ko karasa yenni ke karasa yenni fo ka fo nin tanka kuma antanda do ninna uba nyagade ka sabati de mumini jogote de ni ko ye mumini de mumini jogoto ye mumini jogo ye munye ala fule ka foya ni eye ko do me inyogona mumini ka mugo herala made do ikanka kuma min fo ko netinda do ni na nemanka kuma ni naire akode fo akasagi ka fo subhanaka haja buhutanu azim senabe yantigi ala ni nyengalonde ngalo min bangalelo amba aisha to ka kibari atun kankan ninde fo awa ni nye jogo ye kata mu'minu ma mugo fana ye hera ma de mu'mini nyuman do islam nyuman de do na yin nin ko sugu me aka kibari yala akanka kuma munu fo ye ninde an man kanda do ninna sene be alaye nunu nyen galomba de ante kuma ninna mu'minu kankan ninde ke nu ye ko do me unyona mu'mini ka kibari yala me mumini ni min wasu rai dusukun kono uye kodo fo mo godoka koyi ayake ba make ba ho wasu nani dusukun kono me idama kuma alati minanoy inna allaha ta'ala tajawwaja li ummati amma hadasat bi anfusaha ma lam taqul aw ta'mal kiden ko alekam manton alatemina alekam manton ni komi wasu nanu dusukun kono muma kuma fo uma ke waleke ala tuminanoye ala tuminane me bisikiya jugu ani ko bisigani inyogona mu'mini nyogona silama nyumay anko dabilade ni fana ye wada buddoy aha ya'idukumullahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin ya'idukumullahu alakum mu'minu ala bawaju anta wudu li mislihi abada amba aisha to ka kibariya min fulani nye akana sage kan ninyo na ka abada de aw mu'minu ne ala bawaju aisha to ka kibariya min fulani nye na ya wusoro ninyo na kana wusoro abada de in kuntum mu'minina na ya mu'minu ye koni na ya mu'minu ye aka mu'miniya da falendo nitinyado aka mu'mina ye haqiqai ninyo na kana wusoro de
Aisha to ka ko min fule na chogo bara nyona kana usoro de mbaw wajude ni nyona kana usoro bada ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم ويبين الله لكم الآيات ala baka ayaw bange awye anaka kirun anaka sariyaw ala bulu bangawye wallahu alimun ala yedoni masade na yefimo fen fo chogomi kake chogomi abado de hakim ala yokodo masade na ye koko ke chogomi akanka ke chogodela alimu bima yushlihu ibadahu nimbe alaka jownye ala de bodo hakimu fi shar'ihi wa qadarihi ala de yokodo masaka sariyala ana kala tigela إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. هذا تأديب ثالث آية جنتولا ألك جغولي كتمومني تشمانا مسوماما سبنا فلان amba ishetu ka kisala ala ye kuma munu nyesi muminu kemana musomama ka adabu munu nyesuma jogo munu ka ku boro sabana fule liman sami'a shay'a min kalami shay'in fa qama bi jihnihi shay'un minhu wa takallama bihi fala yukshiru minhu wala yushihu wala yujihu ni nye jogo sabana kata muminu kemana musomama ni kuma dome ibalima silama nyuma doye herama do eye kuma dome kuma minye kuma juguye kuma indona eyere nin kono fana kasabati bolo kana kuma infoli chaya kana kuma inchari kana jense de ode ya to fana Facebook ko min fule WhatsApp ko min fule ni kuma jenseli ni ko jenseli hada maden kire ko samade a dɔw bɛɛ i bɛ don nin aya kɔnɔ e ye kibariya dɔ min mɔgɔ dɔ ka dɔrɔn a cira e ma dɔrɔn e fana y'a ci mɔgɔ wɛrɛ ma a fɔra e ye dɔrɔn e taara fɔ mɔgɔ wɛrɛ ye ou bien mɔgɔ dɔ ka ko dɔ kɛra dɔrɔn u y'a ci a sera e ma e fana b'a ci mɔgɔw ma ou bien i b'a fɔ mɔgɔw ye ala ko i k'a dabila hari n'i ye kuma min mɛn n'a ma ɲɛ a ka cɛ ka jugu a sabatira e nin kɔnɔ i da di a la kana cari dɛ kana cari kana jɛnsɛ ودي فلنني إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا ألكم مغمنون فنا بافه كوجو تشري مؤمن ككباريا لا ni eye mu'min min kakibariya me ni islam nyuma min kakibariya me ni eye herama min kakibariya me dre e ta fe ka to dogola e ba fe ko chari de ko jense de ko bangede ala ko chogodi akon nunun tigla mo fana lahumun adabun alim akul la jaba debe nunuye la jaba mimbu ladimi fi dunya wal akhirati yani la garabe kibari jugu charila alaka mogo nyuma alaka jonyuma do ka kibariya medro e fana sigilende kode makono dro ka jense dro ka chari dro ayo alako ni e fana ka bara ye ode nka karasa ka kojugu do men nka ka kojugu de ye nka se ka chari nka jense nka woyo ala ko ne fana ka bara yi o de la jaba biye jiyan kono min bi ladimi ani la garabe la jaba biye jiyan kono min bi ladimi la jaba biye la gara min bi dimi wallahu ya'lam ala de be fendo wa antum la ta'lamun awte foido ay faruddul umura ilayhi turushidu ni ala de be fendo ni awte fendo ay ko sagi kata alama abe kunna diyasoro odela aye ko sagi kata alama abe kunna diyasoro odela ni ko min nana e kana fu kuibe ko jense bagani o chari baga tibari jugu chari la adama den ki rekoro samade ni fana nyonya lendo silama uchela bi do kuni sigile nyere dro kana cinema do kuni sigile ne neka me do yere tate foye ko nyanyinite nka nyanyini nka nyesoro sani mogo to ka nyesoro ne ka nyesoro nka chari bede ka do ko ne folo de nin ko indo ka fo bede ka do ko ne folo de nin ko in chari do sigilende ko de makono
ala ko ni e fana be nin de fe i ka baara ye nin de ko jugu min ni y'a mɛn muminu ka kibaruya la silama ɲumanw ka kibaruya mɔgɔ ɲumanw ka kibaruya la k'a cari lajaba diminen b'i ye diɲɛ b'i ye lahara wa i tɛ fɛn dɔn ala de bɛ fɛn dɔn ni ala de bɛ fɛn dɔn ni ko min nana sagi ka taa ala ma e k'i da de k'i sigi nin ye jogo sabanan ye ka taa mumini cɛman na musoman ma yala an perelen don an ka baara kɛ n'a ye wa inshallah an ka pere ka baara kɛ n'a ye dɛ kibari jugu carili minnu filɛ nin ye facebooku ka whatsappw la tuterɛnw ni fɛnw na mɔgɔ o mɔgɔ ye silama ɲuman ni mumini ɲuman ye i yɛrɛ siyɛn b'u la i k'i yɛrɛ kɔlɔsi u ma ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم ولولا فضل الله عليكم ورحمته ni ala ka fasamantiya tun tɛ aw kan ani ala ka nɛɛma n'o tun tɛ aw kan laɲini ye mun ye lawla haja lakana amurun akharu ni ala ka fasamantiya ni ala ka hinɛ tun tɛ aw kan muminu aw cogo wɛrɛ nin ko min na ko tun bɛ kɛ cogo wɛrɛ min tɛ nin ye ko in tun bɛ kɛ lahala wɛrɛ ni cogo wɛrɛ de la ka bɔ ala fɛ k'aw sɛgɛrɛ min tɛ nin ye wa anna allah ala araufun hinna gelen tigi de ala ye ka taa muminu ma rahim ala ye nɛɛma tigi de ka taa muminu ma nu o tun tɛ muminu aw donna nin ko min na ni ala ka fasamantiya ni ala ka nɛɛma tun t'aw kan ani ala ko wɛrɛ tun bɛ aw sɔrɔ ka bɔ ala fɛ min tɛ nin ye ni ala ye fasamantiya masa de y'aw kan a ye tuubu kɛ min ye a ye tuubu kɛ o ye a ko haddu ka bɔ min na haddu bɔra o la a yafara minnu na a yafara o ma a ye min kɔnɔ ni lahara a ye kɔnɔ ni lahara ni o tun tɛ ko tun bɛ kɛ ko wɛrɛ de min tɛ nin cogo ye يا أيها الذين آمنوا علىكم مؤمنون عبد الله بن مسعود كو ني على مي قرآن كونو يي مؤمنون ولا كيلو ماجو ابي هيرا فو كمؤمنون نيامرياما وبي ابي جوغما فو كمؤمنون بلاما وبي ابي كباريا فو كباريا من نفا بالا وبي كباريا من كدي على مؤمنون ولا او منون دار على لا حقيقه ني مؤمنيا حقيقه بي او بولو امونون بولو لا تتبعوا خطوات الشيطان أكنا شيطان كشراو بطولة شيطان كشراو على سوسو سوغو بيدي بولا نمو فيني على سوسوي أبي شيطان كشراو مؤمن كانت تقولوكو مشركيا شيطان كشراو بديا شيطان كشراو جنيا شيطان كشراو دولومي شيطان كشراو سينسامي شيطان كشراو sigiretimi shetane kasira korofoli shetane kasira nemimeya shetane kasira kacha fengo fenya ala soso de o bere to ko shetane kasira aya yere kurusulu made fengo shenye shetane sira de o man yatabi khutuwati shaytan ala kunni mugo ni tugura shetane kasira wude ko fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkari ko munun ke ka jugu ani ko munun ye ko ne unye shetane bi nyamara ni ulude ko ce jugu ani ko ne shetane bi nyamara ni ulude walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ni alaka fasamanta tunti au ka mu'minun ani alaka nema ma jaka minkum min ahadi abada mugo shistun te seneya awla tanke aw donnani ko mununa ay lawla huwa yarju man yasau tawbata wa urju ilay ni ala tunte mugo garjage tubula nu be sage kata alama wa yujakkin nufusa min shirkiha ni ala tunte nun seneya kabu fulan kafo yawma wa fujiraha wa danashiha
ni ala tunte niun kisi kabo ka fajira nu kan nogoma wa ma fiha min aghlaqi radiati ni ala tunte niun kisi jogo jugu munun be ninna ka kisi kabo la ka senya kabo ma kullu bi hasabihi mogo kelen kelen ni ka ewa junubu hakke ni kala soso ni jika jogo jugu hakke ni ala tunte kisi kabo ola na tunte niun kisi kabo la ni si tunte ni be senya sura la ni ala de fa samanta masai nin dobe na lebe fulanka fuya de la ba senya kabo fulanka fuya de la nin dobe na be fajira de la ba senya kabo ka fajira la nin dobe na be akala kutana la kasoso ala soso min ala ba senya kabo la no tunte mo si tunte senya awla allah ra abeni junubu tumbe se alama nala ka senya lite beni junubu tumbe se alama ma jaka minkum min ahadi abada mo si tunte senya awla abada ولكن الله يزكي من يشاء mais ala de be mogo la seneya kibo junubo la mogo minye ala dia wallahu shemiu ala ye meni masade abe kuma fota be me alimu ala doni masade abe fembe do foy teke ala nyinama ولا يأتوا للفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم ولا يأتلي أولو الفضل منكم والسعة ni aya jigina Abubakar Siddiq ka kibar ya dila tumami minye abanchini o denke minye mista bun asasata Abubakari banchini denke de mustahi abe komi ni aya fanala alay Abubakari tanu ka kafa samanta irani aya la ka mustahi fana hari a chogobira an baishatu ka kibar ya la de me atubulen kofe hadu bora la tumami an alaye an baishatu bariya nin tobira e tobira hadu bora minna hadu bora ela komi mustahi nunu na nyogonaw hakilu mu'minu ka hakilu sabatira nisonja nana alaye ne aya jigi Abubakar ka afana tun kalira kodo ka ko ako koyin toy ka Abubakar tanu aya kuno ka mustahi fana tanu mustahi adonna nin kola de mi afana ye Abubakar ka bari masuru de do fantan de do muhajirina do ala kashirala Allahu akbar ala ko wala ya tali ulul fadl fasamanti dunpew fasamanti juma ala ye min fasamanti ani dina fasamanti limaniyai Abubakar Siddiq fasamanti dunke kana kali ala yere ko Abubakar Siddiq ma ko fasamanti mogo nyuma ni mogo min sigira kibo danga kibo nani bi yere danga Abubakar konite ube yere nani ni yere danga de la ya Abubakar konite ala de ya Abubakar ke ciden ka ewa to nyogo iji qala li sahibihi la tahjan ala yere ko qur'ana kono Abubakar ye ciden ka sheba de ala yere sabati qur'ana kono Abubakar ka sheba ya ala ya sabati qur'ana kono Abubakar fasamanti ala ya sabati qur'ana kono Abubakar kari janna do cide nya fo mogo tammin be do arjanna kono Abubakar wiye ngemay arjanna da shegi mbe ciden ko Abubakar be wele abela dondo la misiri kono ciden ko bi dugu jele donye fantanso Abubakar konne ako bi dugu jele o ye fajiri fana de ciden ye fajiri ye salli doro so ma salli kanye se jamama ako bi don dugu jera isune akonne ako bi don dugu jera ni ye sarakati di fantama akonne ako bi don dugu jera ni tara bo banabagato la konne ako bi don dugu jera ni tara janaja do la konne akonni mbara nani te fara nyogon kam mo kelen sisu ka watile kono fo yibe do arjanna nimbara nani ka fara nyogon ka nimbara nani te fara mo shite nibe nimbara nani fara nyogon ka tile kono foyi ala bido arjanna be sabatara Abubakar la do aba yirede naniya aba yirede dangaya aba ka jamana de halaki ala kan kisu toro de ma
ala ko abubakar ma ko mogo fasamanti mogo min ye mogo nyuma ye dina la wa saati ani mogo min ne ala yurwali kayen nafolo la abubakar ka sheya ala yo yira mogo nyuman do shetigi do ufula be ye nyogon sora abubakar la jalika fadlullahi yutihi man yasab beto fana soro de parce que nafolo tigi chamala yere yu mankutu fo innal insana la yatagharrahu istaghna hada made na ya ye doro doniye nyogon sora ka jiba kono dora be danteme sago beke bange bagawla sago beke korowla sago beke dogonula sago beke kabila mo si tese ka tinya fo na sigira doro be munu de ni nafolo tigi kabila la nani e fantambe nyogonna kata sigi e wa kuma ni patola munu de beke ko be laba munna e fantanka ko e fantan afana dusuka bo mene e fantan e fana ka dusuka bo ni ala mi ke setigi e fante ibe ke mugo de mu'min dusuku me ba ma yagalendo me fana dusuka bo de ko be yele mode kam mo site se kan na fruiti nga chiafo ko hari biama yo jonye tinya dama bato masigi ka wuli bema nania jonye tinya dama ko ne abena ye me ifana bi tayi soro nye lagra me abubakar ma ka wede dina fasamanta babolo yurwali babolo wa ala ko dina fasamanta be mugo munum bolo ni ala yin nafulo yurwali fana babolo o kana kali anyutu ulil qurba ko ate akabali masuruso parce que an ko abubakar shirga de tunjolen tunye mistahi kana fakati fantande do de paye hijra kana na madina abubakar bani chini demke de do cheta ya abubakar de jolen do na kana fakati tumama ya dado an bai shi tuka kola an bai shi tu bariala awa abubakar ko mistahi ibn asasama ko ne tumbe na fakati minkiye nyatige ema mo soroki dado kola ko ka to chiya ni aisha tu dete awa netum ben na fati minki ka nyatige aisha to bariyalen ko ala ko abubakar shirin mai fana kanoke ala yurwali ke e fasamantia ke e dina ka yurwali ke e fana kana kale koyti bali masru koyta na fati koyta so wal masakin e fana kana kale ko fantam min fulen ni bali masru min ro fantando e kana kale koyta so wal muhajirin fi sabilillah e fana kana kale ko min ye hijira ke ala ka shirala kito so wali yafu e fana ka yafama wali yasfau iddu sukunje yakatama yafama ikika kono ayi yafa ka kono je yakata ayi yafa aka kono je ya kuna njia ke Allah tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum ya la au tafa laka yafauma wa wodi yafu ko Abubakar Siddiq mun Siddiq uluka Qur'ana kalante de i jomogo nyen nembele i kan kono ka soribe fengo fen kala jogotila uluka Qur'ana kalanto ede al-Qur'an hujjatu laka aw alayka kiden ko Qur'ana hujja de kallagara ube anake hujja ye innem balanna ye ka kala ka donkile ke na nima barake na abe hujja joy ka qiyama ayen kalamin ka barake Abubakar nunun to ede tuma minni aya kala na Abubakar Siddiq ako wallahi nsa gira kata ewa mistah bin asasra karna fakatima ntinna fakatim bosala bara kanya nama yakono bena fakati kaka ne ba fi alaka yafima ne ya ba fi alaka nyama nye min tige nya saga ma ye kafarabo asagira kata mistah karna fakatima akunta tige abada mistah fana ala yatan ala ko fantande do ala ko Abubakar ka bari masrude do ala ko fantande do e wala ko muhajirina do ala kashirala aya ka hijra ke ala de kama de mustahi ma ka hijra ke jinya kama aya ka hijra ke ala de kama wallahu ghafurur rahim alayya fa masade alay mugos don sutura bagade nabi sutura junuba ka yafiwe alayhi hinna masade nabe hinna ka jonna ka tubu kofe nu yu dado ni nana tabe nu tubira ne alayya fa masade mbu ka tubu min mbu ka junubu yafa ne alayhi hinna masade be hinnula donc Abubakar Siddiq yekalini minke koyta na fati kaka ifana kanoke Abubakar yakafarabo asagira kata mistah ibn asasa takanna fatima woni fana ye jogo nyumaye anni nyogonche kabila u kono sinju kono silamaw ni nyogonche
do fule misiru kono shebu ye shetu ni fiun kana wajuri ka jogo kare abe fem min ki abatige ya la ale fana ye abakari diga ale fana man ne aya ye ka fo hada maden yin ka cinya fo ube ka fo hada maden ni ko min be ne ire kunka aya fo o de be ke ko be nyuma ya min ka ikatige ube mogo ye nin ko jugo kenela obe ke sababu ebe nema min kaye ebe hera min kaye shebe sheta le itatige o de be kafo kono o nyonya den do kafo kono kabila kono nimmi nyen na folo tige foye ka toka kulunkula koro de hari na koro akoro keye ika nyongira kono ika kulunkula koro ka ko beto atala sino ate hinni la de abe fengo fenki abatige to be kulunkulu chogomi de ku yere majiga chogomi de nu tese ka kachinya fo foye fona ka ko chogo de la sino ana haram ya ima o de mumini jogo ya mumini jogo to yo mumini jogo ye de mimbe nyumanki yo minte nyumanki ye ala ye sheke nyumankai inma nutimukum liwajhi llah la nuridu minkum jaza wala sukura mumini silama nyuma be financement de ke kanyamugo ma te barakata nyini fe ate sara nyini fe iya nyuman foye ima nyuman foye iya nyuman kai ima nyuman kala amma ko sitala parce que ale ma ke kama ayake ala de kama donc mumini ay ninde jogo nyuma ye ninde har abubakar na kan nyuma yana ka fasa mancha ayet decision minta na manye ala ya boaka me aunta te sika fore nin koy me abubakar ye min ko ala ma aya jigaka me ni setigi do ye fendo ke ube mugo do be misiri kono jogo do bala uba ye ko do ke ya fo kutubala ya ko dersula ko aya ayenne tegeroma ko ayenne tegeroma ko ne de ni ko info kunu ko biya ka wajulu tarabuaka ko ne de ni ko inke ko biya ka wajulu tarabuaka abubakar fule na kalila ko atin na fatike mustaika ala ya aya jigaka abora atala kausa abubakar ya ni aya min bora ka jugo kankanda de ala ni hadisa min bora ka jugo ka kanda de wala ko pasike be misiri kono be kiyin kono o be ke chugodi ni be sanse de ala yire ya aya de jigi mugo ka tawsiri kelaw be boro ni aya jigina abubakar ala fana be togre mali do kya qur'ana ma jigi iri ka koy ama jigi kuluka law anzalna hajal qur'ana ala jabal la rayta khashiya mutasadiya akun nin qur'ana tun jigina kulunde ka tumba ya be farama ama jigi kuluka re a jigina hada madonde ka ni o hada madon ko luka jogo kana fo qur'ana kono abe takalami ube abe kala chogodi donc wala ka hakiman dama qur'ana kala kunyede ko munum ba kono adabu munum ba kono ama jigiri kama jigi kuluka fo aka kala aunde ka an ka barake noye na ye jogo nyuma min fo na bila do faraka ikala delala ki sabataka ni qur'ana ye jogo jugu min fo na bila bola ikasanse ka hera wode me min yo fo e bode ki jugu ye ki datigala ibe nema ni hinna min ke ba tige ko parce que ko ye jogo fo ode mu'mini aywa te mu'mini ayo alaka hakiman dama subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik